Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ nin so dagabana minnu na, tunga lafiya de nin so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ Jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari 4,500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ, walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ, o bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari 4,500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara, terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo, terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don, i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa, o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47. Tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Le plan stratégique à moyen terme 2022-2025 pour une nouvelle organisation de la banque BMS SA. Restitution du projet de constitution, une si belle leçon de démocratie. Bientôt, le Mali sera doté d'une stratégie nationale de transformation digitale et de formation professionnelle et technique. Le prix plafond des denrées sont fixés, mais seront-ils respectés? Une nouvelle rencontre à Bamako pour le retour de la paix au Mali. Mesdames et messieurs, bonjour à tous et à tous et bienvenue dans ce flash d'information. Comme je vous le disais dans les titres, d'après un nouveau rapport de l'UNICEF publié le 7 mars 2023, le nombre d'adolescentes et de femmes enceintes et allaitantes souffrent de malnutrition aiguë a considérablement augmenté depuis l'an 2020 dans 12 pays gravement touchés par la crise alimentaire et nutritionnelle mondiale, dont le Mali passe de 5,5 à 6,9 millions, soit une hausse de 25%. Ce document estime 35 000 le nombre de femmes enceintes et allaitantes qui souffrent de malnutrition au Mali. Le gouvernement malien a fixé la semaine dernière les prix plafonds des produits de première nécessité à quelques jours du mois de Ramadan. Des consommateurs maliens disent espérer que cette décision sera respectée par les commerçants. La Direction générale du commerce, de la consommation, de la concurrence de GCC a réuni ce lundi 20 mars 2023 les acteurs du commerce du Mali. L'initiative visait à mettre en œuvre la stratégie afin de contrôler les prix des denrées alimentaires sur le marché. Ce mardi 21 mars 2023, le ministre Bakary Doumbia a présidé la cérémonie d'ouverture de l'atelier de validation du document de stratégie nationale de transformation digitale du système de l'enseignement, de la formation professionnelle et technique et du développement des compétences au Mali, au CFP de Sinou. C'était en présence du chef du bureau de représentants de l'UNESCO au Mali et plusieurs acteurs, dont les représentants des départements ministériels, du secteur privé et de la société civile. Dans son allocution, le représentant de l'UNESCO a souligné l'importance d'approfondir les liens avec le secteur privé en tant que partenaire et leader. En travaillant ensemble avec le secteur privé, nous renforçons non seulement l'offre de formation, mais nous permettons également aux apprenants du Mali de développer des compétences digitales clés afin de saisir des opportunités génératrices de revenus ou d'emplois, a indiqué M. Amand Monkala.
les autorités et légitimités traditionnelles. Ensuite, les forces vives de la nation ont été reçues le 20 mars 2023 dans la salle des banquets du palais de Koulouba par le président de la transition, son excellence le colonel Assimi Goïta. À chacune de ces couches, le projet de constitution de la République du Mali a été restitué dans ses grandes lignes, prévu que le report du référendum n'est nullement l'abandon tactique du projet controversé. Pour faire face aux récentes évolutions politico-économiques et sécuritaires du pays, la Banque malienne de solidarité BMS SA, fidèle à ses meilleures pratiques, s'est dotée d'un plan stratégique à moyen terme couvrant la période 2022-2025. Ce nouveau plan qui intègre les récentes évolutions de l'environnement réglementaire, institutionnel, politique et sécuritaire du pays a été élaboré dans le souci de doter la BMS SA d'une grande flexibilité et d'une prise en compte de ces évolutions observées. Olivier Dubois était le dernier otage français dans le monde après la libération de Sophie Petroneum en octobre 2020. Le journaliste français Olivier Dubois, détenu en otage au Mali pendant presque 2 ans, est arrivé mardi à la mi-journée à l'aéroport de Villa-Koulblaï où il a été accueilli par le président Emmanuel Macron à sa sortie de l'avion. Mesdames et messieurs, à quelques heures du mois béni, nous vous souhaitons une très bonne journée et passez un très bon mois de Ramadan. Merci à vous pour votre adorable attention. On se dit à la prochaine. Qu'à plaisir à Dieu.